Mali kunnafoni jamana laybaga amanu b'an filɛ don o don Mali kan ani Mali kɔ kan an b'a fɔ k'aw bɛɛ lajɛlen ni ɲankuma k'aw tɔ aw sigiyɔrɔ la bi ye juma ye février kalo tile 4 san 2022 kunnafoni min na bɛ sigi k'o makɔnɔ bamanankan na don o don ni wagati dayɛlɛlen ye an b'a fɔ k'aw bisimila. Kunnafoniya daminɛla sa yɛrɛ la k'a fɔ ko an ka finitigilamɔgɔw kɔni sera ka baaraba kɛ baaraba min yɛrɛ n'u y'o kɛ Sikaso dugu kɔnɔ n'o dugu min yɛrɛ bɛ wele ko Ɲɛma a yɛrɛ la k'a fɔ sa k'an ka finitigilamɔgɔw kɔni sera ka misi 268 minɛ Bamaciwale la Bamaciwale minnu yɛrɛ n'olu kun dagalen don Sikaso dugu la dugu min tɔgɔ ko Ɲɛma o hukumu kɔnɔna na sa yɛrɛ la k'a fɔ ko an ka finitigilamɔgɔw ka nin baara in kɔfɛ ko Bamaciwale mɔgɔ caman de kɔni bolila ka taga bɔ nin yɔrɔ in na. Alisa an ka finitigilamɔgɔw ka kunnafoniya la u ka bolofara min bɛ yen n'ale bɛ wele ko opération kɛlɛtigi a yɛrɛ la k'a fɔ sa k'olu kɔni bɛ ka baarabaw kɛ dugu la dugu min yɛrɛ n'o ye Koro Bankasi Ɲunu Mopti Segu a n'a dugu la a yɛrɛ la k'a fɔ sa k'an ka finitigilamɔgɔw kɔni sera ka Bamaciwale mɔgɔ 43 minɛ ko ani Bamaciwale mɔgɔ ninnu ka dagayɔrɔ min bɛ wele ko base Torosi k'u y'o 4 tiɲɛ ko u ka baarakɛminɛ minnu n'u b'o bila bɔlɔlɔsiraw sanfɛ k'o 6 fana tiɲɛna k'u ye moto 31 minɛ Bamaciwale mɔgɔw la ko mobili den 6 u y'o minɛ camion 1 a yɛrɛ la k'a fɔ sa k'an ka finitigilamɔgɔw ni Bamaciwale mɔgɔw ka nin kari ɲɔgɔnna in kɔnɔna na ko Bamaciwale mɔgɔ ninnu ka moto 9 k'o tiɲɛna. An ka donso minnu sigilen don Bajangara dugu kɔnɔna la n'olu bɛ wele ko Dani Amasango olu kɔni bolonɔbila sɛbɛn kɛ bolonɔbila sɛbɛn min yɛrɛ n'u bɛ k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ ɲɛmɔgɔ bolonɔbila sɛbɛn min yɛrɛ kɔnɔna na n'u bɛ ka lasɔmuni kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye lasɔmuni min yɛrɛ n'u y'a yira k'a fɔ sa ko finitigilamɔgɔw kɔni bɛ fɛ ka bi Bajangara dugu dɔ kan n'o bɛ wele ko Petaka u y'a yira k'a fɔ tuguni sa ko olu b'o lasɔmuni kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ni Bamaciwale mɔgɔ ninnu bɛɛ la ko n'u kɔni wulila wagati o wagati k'a fɔ k'u bɛ taa bi Bajangara n'a dafɛ dugu fan o fan kan k'u b'o olu jɔlen sɔrɔ u ɲɛma. An ka minisiri min sigilen don an ka finitigilamɔgɔw ka ko kunkan ka colonel Sadio Kamara yira la k'a fɔ sa k'ale ni Danɔkɔ ka ambassadeur kɔni kun bɛ ɲɔgɔn ye la kunu ɲɔgɔn min yɛrɛ kɛra hukumu kɔnɔna na hukumu min n'an ka jamana ɲɛma colonel Asimi Goita n'ale kun ye sira di Danɔkɔ ka kɛlɛkɛcɛdenw ma k'u ka segin u ka dugu la baw k'u nana anw fɛ i ka sɔrɔ bolonɔbila sɛbɛn jɛlen tɛ an n'u ni ɲɔgɔn cɛ hukumu kɔnɔna na sa u ka ambassadeur n'ale tɔgɔ ko Wɔrɔf Olo ale nana kumaɲɔgɔnya la kumaɲɔgɔnya min n'a y'o kɛ an ka finitigilamɔgɔw ka minisiri fɛ n'o tɔgɔ ko colonel Sadio Kamara o kumaɲɔgɔnya kɔnɔna la sa Danɔkɔ ka ambassadeur y'a yira k'a fɔ sa ko olu kɔni pɛrɛlen don sisan ko n'an ka jamana mako jɔ n'olu la wagati o wagati ko ka n'an dɛmɛ an ka ni kɛlɛ na ko olu bɛ na an ka jamana kɔnɔ wa k'u b'a kɛ sira jɛlen fɛ ko ani sira min n'an ka jamana ɲɛmɔgɔw y'a latigɛ yɔrɔ wɛrɛ finitigilamɔgɔw bɛ se ka na kɛlɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ tɔgɔya min na. Kunnafoni wɛrɛ kun yɛrɛ la k'a fɔ sa ko Algérikaw ka ambassadeur min sigilen bɔ an ka jamana kɔnɔna na k'ale kɔni taara ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn min yɛrɛ n'a y'o kɛ n'an ka mairie ɲɛmaa ye n'o ye Adama Sangare a y'a yira k'a fɔ sa ko ni ɲɔgɔn ye kɔni ma kɛ foyi wɛrɛ kama ko walasa cogoya min na bɛn ani sabati ani kelenya bɛ se ka kɛ an ka dugu ni Algérie dugu ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na. An ka minisiri min sigilen don an ka sariya kobaw kun kan n'ale ye Mamadu Kasogo ale kɔni bɔra ka bolonɔbila sɛbɛn kɛ bolonɔbila sɛbɛn min yɛrɛ n'a bɛ ka ɲini baarakɛɲɔgɔn tɔw fɛ n'olu ye magistraw ye ko jateminɛ kɔni kɛra k'olu kɔni ka bɔli ka ca kosɛbɛ sisan an ka bɔlɔlɔsiraw kan ko ani kunnafoni di siraw kan a y'a yira k'a fɔ sa ko olu bɛ k'o baara min kɛ ko kɔni o baara kɔni tɛ olu ka baara sariya k'ale b'a ɲini baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen fɛ k'u bɛ ka nin waleya min kɛ k'u ka nin waleya in dabila k'u ka sariya sɛbɛn min talen don n'o bɛ wele ko loi numéro 02064 sariya sɛbɛn min yɛrɛ taara décembre kalo tile 16 san 2002 k'ale b'a ɲini baarakɛɲɔgɔn fɛ ko u si kana o sariya sɛbɛn in lagosi ko bawo ko ni mɔgɔ kɔni de kɛra ko i bɔra o sariya sɛbɛn hukumu kɔnɔna la k'i ni ɲangili min ka kan ko o ɲangili bɛ da i kan ko faamuyali cogo ɲuman k'ale b'o ɲini a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fɛ. An ka minisiri min sigilen don an ka kɔfɛ ko kun kan Abdoulaye Diab ale kɔni bɔra ka lasɔmuni kɛ lasɔmuni min yɛrɛ n'a bɛ k'a fɔ ko maliyɛn minnu bɛ kɔfɛ k'u bɛɛ lajɛlen k'u kɔlɔsi ka kɛ ni visa minnu bɛ d'u ma ko maliyɛn fɛn fɛn bɛ kɔfɛ ko visa fɛn fɛn bɛ d'i ma k'i ka don an ka jamana ka sa k'u bɛɛ lajɛlen ka lakɔlɔsiliba kɛ ko bawo ko ɲɔn'u ka taa visa ninnu minɛ k'u ka weleli kɛ fɔlɔ sa weleli min yɛrɛ bɛ kɛ so la so min n'olu sigilen don visa k'u kun kan k'u ɲɛnabɔli la ko ka kɛ ni gɛlɛya minnu bɛɛ b'an ka jamana ni kɔfɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛɛ lajɛlen ka kɔlɔsili kɛ kosɛbɛ ka kɛ ni visa minnu bɛ d'i ma i kana don an ka jamana kɔnɔ. An ka
minisiri ɲɛma Choguel ko kala Mayiga yirala ka fasa ko ale ni kunnafonidiso kɔni kun bɛ ɲɔgɔn la o kunnafonidiso min yɛrɛ n'o ye l'agence Anado mɔgɔw ye o hukumu de kɔnɔna na sa k'an ka minisiri ɲɛma kɔni y'a yira ka fasa ko depuis ni an ka Mali kɔni kɛra Mali ye ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ de ye ko an ka Mali ka se ka jɔ a sen fila kan ko ka sɔrɔ ko kɔfɛmɔgɔ si ka dɛmɛ tɛ an kan ko ka kɛ ni fanga jaso fanga min kɛra an ka jamana kɔnɔ ko CEDEAO mɔgɔw ye ɲangili min ta k'an ka jamana sɛgɛrɛ ko an ka jamana tɛ ka dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ kɔ kan halisa ko an ka jamana kɔni jɔlen n'a sen fila kan bawo k'an ka ko foyi ma jɔ o hukumu kelen kɔnɔna na sa an ka minisiri ɲɛma Choguel ko kala Mayiga ale tilala k'a yira ka fasa ko bamaci wale minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ k'a bɛɛ ye Faransi ka ko kolokolon ko bɔ ko Faransi bɛ k'a kɛ politiki sira fɛ k'u bɛ k'a kɛ kunnafonidi siraw fɛ ko wa k'u bɛ k'a kɛ diplomasi siraw fɛ. An bɛ taa kɔ kan n'an taara kɔ kan san ka kɛ ni farafina keleyatɔba mɔgɔw tun bɛ ɲɔgɔn ye min na CEDEAO n'o kɛra kun a kɛra dugu kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na sa yirala k'a fɔ ko farafina keleyatɔba mɔgɔw ka ni ɲɔgɔn ye kɔnɔna k'u ma ɲangili foyi ta k'u ka Burukinakaw ka jamana sɛgɛrɛ o hukumu kelen kɔnɔna na sa u ka ɲɛmaaba n'o nana a ko foyi a ko ko ni an ka jamana ba Maliba kɔni bɛ fɛ olu ye ɲangili min ta k'anw ka jamana sɛgɛrɛ k'u ka wuli ka bɔ an ka jamana kan k'ale b'a ɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ k'u kana ni bolonɔbila sɛbɛn min yɛrɛ kɔnɔna na k'an ka kalata don fɔlen no o bolonɔbila sɛbɛn kɔnɔ ko n'an ka jamana ɲɛmaaw kɔni sera k'o sɛbɛn don olu ma don o don k'olu kɛlen no ka ɲangili min ta ko k'an ka jamana sɛgɛrɛ k'olu bɔ o ɲangiliw wili. Alisa kɔ kan kibaru la Faransi fanga sɛnɛmatɔma min bɛ olu kɔni bɛna ɲɔgɔn ye bala ɲɔgɔn yeba min yɛrɛ hukumu kɔnɔna na n'u bɛ k'a ɲini Faransi fanga tigilamɔgɔw fɛ ko u kɛlen no ka n'u ka sɔrɔsi minnu daga anw da la ko k'u daga ta ka bɔ anw da la ko bawo ko n'i y'a ye ko bɛnbaliya bɛ an ka dugu ni Faransi dugu ni ɲɔgɔn cɛ ko jamana ɲɛmaaw de ma se u ka kow kɛcogo la. Alisa kɔ kan kibaru la an bɛ taa dolanci kunkun na n'an taara dolanci kunkun na sa yɛlɛla k'a fɔ ko minnu tun ye demi-finale bɔko filanan o demi-finale min yɛlɛ ni Egyptekaw ka cɛdenw ni Camerounkaw ka cɛdenw kun bɛ kɔgɔ da ɲɔgɔn na ko sɛbɛya kɛra Egypte cɛdenw ta ye o hukumu kɔnɔna na sa yɛlɛla k'a fɔ ko CAN 2021 finale kɔni bɛna taa jamanaba fila fɛ jamana min yɛrɛ n'o ye Senegal ani Egypte k'olu de bɛn'u kɔgɔ da ɲɔgɔn na quart don. Mali kunnafoni jamana layabagaw ni kunnafoni dama dama de kun b'an bolo k'a d'anw bɛɛ lajɛlen kulo kan mais halisa an tɛ ɲinɛ an ka kuma in kɔ dɛ jamana bɛ yɔrɔ min na an ka jamana mɔgɔ bɛ bɛɛ lajɛlen ka duwawu la maliyɛn sigilen bɛ fa o fa k'aw bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka duwawu kɛ an ka jamana b'anw kan ni gɛlɛya jugu in bɛ ka ta ka bɔ anw kan togoya min na n'an bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan an ka jamana bɛ bɔ ni gɛlɛya jugu in cɛla